ka muso baara sisan dabali ka minɛ i bɛ mun de kɛ i bɛ alqaitu alayka muhibbatan minni i b'i jɔ de k'a sɛbɛn siɲɛ 20 i jɔlen mais n'i bɛna sɛbɛn i jija sɛbɛntɔ i kana i ninakili minɛ de i tɛ fiɲɛ minɛ i tɛ fiɲɛ bila i b'i ninakili de minɛ k'a sɛbɛn n'i b'a fɛ ka fiɲɛ ta ou bien i b'a fɛ ka fiɲɛ bila i b'a jɔ i bɛ alqaitu alayka muhibbatan minni i b'a sɛbɛn o cogo de la walanka siɲɛ 20 i jɔlen a ye nin kuma in lamɛn dɛ n'a ye nin kɛ a b'a dɔn ko dabaliko ye tiɲɛ ye dɛ i jɔlen i b'a sɛbɛn siɲɛ 20 mais n'i b'a sɛbɛn i tɛ fiɲɛ minɛ ka fiɲɛ bila dɛ n'i b'a sɛbɛn dɔrɔn i b'i jɔ de i b'i ninakili bɛɛ de minɛ k'a sɛbɛn n'i b'a fɛ ka ninakili i bɛ sɛbɛn ni jɔ ka ninakili i b'a sɛbɛn i jɔlen siɲɛ 20 n'i y'a sɛbɛn i jɔlen siɲɛ 20 i biri ka walan t'i bolo i b'a sɛbɛn tuguni alqaitu alayka muhibbatan minni i birilen i b'a sɛbɛn siɲɛ 20 mais a sɛbɛn o sɛbɛn i tɛ fiɲɛ minɛ dɛ i tɛ fiɲɛ bila dɛ n'i bɛna sɛbɛn dɔrɔn i bi jɔ n'i tilala i birilen na i b'i sigi k'a sɛbɛn tuguni siɲɛ 20 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 20 i b'i ninakili de minɛ fana ka o fana kɛ n'i tilal'o la alqaitu alayka muhibbatan minni mimu yɔrɔ in i bɛ cɛ ni muso tɔgɔ sɛbɛn o yɔrɔ la mais n bɛ to k'a fɔ aw ye moriya la toujours n ko na aw bɛ sɛbɛnni kɛ a ka jateminɛ kɛ ni min bɛ ɲinini kɛ o de bɛ bila sanfɛ a bɛ min kɛ o bɛ bila duguma mais min bɛ ɲinini kɛ n'i y'o bila duguma n'i y'o bila duguma min bɛ a bɛ min kɔ k'o bila sanfɛ a ka ca ala fɛ e bɛ mɔgɔ min e b'a fɛ ka mɔgɔ min dabali k'o sɔrɔ o dabali min e y'a kɛ dabali bɛ e yɛrɛ de minɛ fa bɛ wuli e la kura ye a tigi nɔfɛ o yɔrɔ de b'o kɛ e b'a fɛ ka mɔgɔ min dabali e taara o tigi bila sanfɛ k'e bila duguma e dabali min k'a tigi kama pour que a tigi ka boli e nɔfɛ a ka tugu e kɔ e de bɛ tila ka tugu a tigi kɔ o dabali yɔrɔ la nin b'a la donc a bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ i b'i jija funufunu n'a wulila a bolitɔ i bɛ denmisɛnninw bila ka papiye dɔ minɛ ou bien ka mana dɔ minɛ a mana kɛ fɛn o fɛn ko fɛn dɔ minɛ dɔrɔn o fɛn in de bɛ jeni ka k'a nasi la e kuma in faamu o fɛn dɔ kɔni de bɛ jeni ka k'a nasi la funufunu o yɔrɔ ye jumɛn ye pour que ka jinɛw fana da don ko in na ka jinɛw fana da don ko in na o yɔrɔ ye mɛ n t'o walawala bi n'i y'o kɛ ten o ten cogo la i bɛ nasi i b'a tila yɔrɔ 2 n'i y'a tila yɔrɔ 2 sogobilen ɲini sogobilen ɲini n'i ye sogobilen ɲini e ka nasi in dɔɔni jɔsi i ka nasi in dɔɔni jɔsi sogobilen na i ka taa bila wulu kɔrɔ n'i taara bila wulu kɔrɔ nasi in to e k'a mu i yɛrɛ la n'i y'a mu i yɛrɛ la e y'a kɛ muso min kama e k'i sigi i k'a lajɛ su kelen tile kelen ni min bɛ bɔ a la i bɛna dɔn ko amidu tile kelen mori ka baara ye nin ye donc an bɛ foli d'aw ma dan tɛ foli min na comme alhamdulillahi rabbil alamina wagati dɔ fana ko dɔ fana kuma sera a baara daminɛ na tuguni kalo kelen ni seliba kalo jɔra don min na an b'a baara daminɛ ni seliba kalo sara don min an b'a jɔ fɔ n'ala ye san wɛrɛ yira na za wagati kolonkisɛ baara tɛ jɔ dɛ mais ka di a miliyɔn 1 ta di mɔgɔw ma 100,000 ka miliyɔn 2 ta di mɔgɔw ma miliyɔn 1 ka miliyɔn 3 ta di mɔgɔw ma miliyɔn 2 o baara de bɛ jɔ wala mun kama parce que wagati tɔw la moriya baara ka gɛlɛn mais duwawu jaabi ka ca wagati min na moriya baara ka nɔgɔn parce que o la
i bɛ se ka caman kɛ a kɔnɔna la mais wagati min na ni duwawu jaabi man ca niki i bɛna a caman kɛ i tɛna se ka caman kɛ parce que i bɛ taa min kɛ ka kelen baara a ka gɛlɛn parce que i bɛna min kɛ i b'a kɛ kɛcogo min na ani wagati min duwawu jaabi bɛ yen o kɛcogo tɛ kelen donc o la ni message bɛ yen ka di bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i mago bɛ za wagati kolonkisɛ la ka baara ni wagati la miliyɔn kelen ta ye 100,000 ye miliyɔn 2 ta ye miliyɔn 1 ye miliyɔn 3 ta ye miliyɔn 1 waritigi i b'a kɛ kana ɲaga ko bitigi caman bɛ ne bolo dɛ e k'a kɛ k'a lajɛ n'i y'a kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn kun tɛ ne bolo fɛn tɛ e min bolo fana i kana jɔ ko fɛn tɛ ne bolo ye dɛ e k'a kɛ n'i y'a kɛ i bɛna dɔn ko ala ye fɛn dɔw dilan fɛn min ni fɛn tɔw tɛ kelen ye za wagati kudamu o de bɛ Amidu So bolo Mali jamana kan nin ye message ye k'a di kanubagaw ma a ye ɲa ma ala kama kira kama a ka message a ka partager